aw minnu bɛ k'an filɛ mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔkan ma bi ye tɛnɛ ye mɛkalo tile 18 san 2020 ni aw ka kunnafoni ale wagati sele mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana marabagaw ko k'u b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan minnu bɛ mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔkan ma ko an ka maliyɛnden maa 266 kulu de bɔra faransikaw ka jamana kɔnɔna la u nana faransi pankuru min na sa o de bɛ wele ko Air France u nana jumadon mɛkalo tile 15 san 2020 ni pankurin jiginnen an ka jamana kɔnɔna la sa an ka jamana marabagaw ye waleya sugu bɛɛ kɛ yani u ka don an ka jamana kɔnɔna la u ye u jeli sɛgɛsɛgɛw k'u la ni k'a lajɛ ni coronavirus banakisɛ tɛ ni maa nalen ninnu na a maa 266 la a yirala ka fɔ ko coronavirus yera a maa kelen de la u y'o o maa kelen ni k'a don bɛrɛ la maa tɔ ninnu sa u y'olu bila hôteliw kɔnɔna la n'u u bɛna tile 40 sigi kɛ tile 40 sigi min yɛrɛ n'a bɛ t'i jɔ tile 14 la yani u ka taa u ka denbayaw kɔnɔna la an ka jamana marabagaw ko k'u b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bɛɛ k'i hakili sigi k'u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana kɔnɔdenw kisi walasa coronavirus a banakisɛ kana carin cogo min na an ka jamana kɔnɔna la. Kayikaw fɛ yen nɔ basigi nana Kayi dugu kɔnɔna la u ka préfet ale ka biro jeninen kɔfɛ mɛkalo tile 14 san 2020 minisiri fo ka taa se jɛkulu min bɛ Kayikaw ka dugu kɔnɔna la u farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kɛra sababu ye ka basigi la na Kayi dugu kɔnɔna la kosɛbɛ u ka minisiri min bɛ n'ale ɲɛsinen bɛ an ka kɛnɛya ma a y'a yira k'a fɔ ko Kayikaw la k'a bɛna waleya sugu bɛɛ kɛ ni ka nin kojugu min n'a kɛra Kayi dugu kɔnɔna la a ka dan nin ma wa ko a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni ko min fana kɛra maa minnu bɛ a ko jukɔrɔ ko bɛna kɛ ni ka olu ɲɛdɔn. An bɛ taa Kucala dugu kɔnɔna la Kucalakaw fɛ yen nɔ coronavirus ale kelen bɛ sababu ye ni ka jatigɛ don Kucalakaw fɛ yen nɔ ni ka kɛ sababu ye tuguni fana u tɛ ka taga u ka dɔgɔtɔrɔsow la ni ka taga furakɛliw kɛ ko bari ko n'u taara ko a bɛna kɛ k'a fɔ ko coronavirus ko bɛ u la u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma nin kuma in bɔra ale de da a ko tuguni ko jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko One Health mɔgɔw olu bɛ yen nɔ walasa ka coronavirus ale banakisɛ kɛlɛ ko u ka dugumɔgɔw k'a fɔ la ko olu sirannen don k'a kana fɔ ko coronavirus ko o banakisɛ bɛ u la u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ko k'u bɛna ko sugu bɛɛ kɛ walasa ka baara kɛ ni maa ninnu ye coronavirus bɛ maa minnu na olu bɛ se ka dɔn cogo min na ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la. An bɛ taa an ka finitigiw ta fanfɛla la an ka jamana finitigiw ye gara da banbagaci maa 30 de la a kɛra mɛkalo tile 14 san 2020 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Mali ani Burukina furancɛ la u taara ni banbagaciw ka moto 25 ye ani u bolofɛn caman an ka finitigiw taara ni o ye nin kuma in yɛrɛ la sira sa an ka jamana marabagaw fɛ jumadon mɛkalo tile 15 san 2020. Worokiya Tarawele ale ye dɔnkilidalaba ye Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma a nana an ka jamana kɔnɔna la nka Worokiya nalen Mali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko a ye sariya sɔsɔ ka sababuya kɛ Worokiya kun balilen don kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka bɔ faransikaw ka jamana kɔnɔna la nka a ka suruladonbaga ka fɔ la sa ko n'i y'a ye Worokiya Tarawele bolila ka na Mali kɔnɔna la a nana de k'a yɛrɛ ni kun kisi ani ka a ka denmisɛnw fana kisi. Ka kɛ ni Layilatul Kadiri ale ɲɛnamayali ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'ale bɛ wele ko association Ali Imam Bila ni ale ɲɛmaa ye Sheikh Haruna Sangare a ka tɔndenw y'a laɲini ni ka Layilatul Kadiri k'a su k'a ɲɛnamayali yɛrɛ bɛna kɛ don min na sa o de ye tarata ye mɛkalo tile 19 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye a bɛ kɛ Banangabugu Bolen Sema na tɔndenw y'a laɲini k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen welelen don bɛɛ k'i sense yen nɔ walasa an bɛ jɛ ka taa su in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogo min na.
an bɛ taa kokan kibaru la Senegalikaw fɛ yen nɔ coronavirus ale kɛlen bɛ sababu ye denbatigi minnu n'u ka kan ka taa boloci kɛ u denw na ni u tolen bɛ so u tɛ ka taga ni denw ye ka taga u boloci min yɛrɛ ni a bɛ t'i jɔ ɲɔni boloci ka taga jɔ senfagabala boloci ani tuguni sɔgɔsɔgɔninjɛ boloci u tolen bɛ n'u denw ye sokɔnɔna la ko n'u taara n'u denw ye ka t'u boloci ŋunuŋunukan minnu n'a tun bɛ bɔlɔlɔkannaw la k'a fɔ ko nazaraw kelen bɛ ka na ni boloci dɔw ye an ka jamana kɔnɔna la ko n'i den boloci dɔrɔn k'a bɛ kɛ sababu ye den nin bɛ to a la walima coronavirus ale banakisɛ bɛ kɛ a la ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko bɛɛ ka bɔ ka taga i den boloci ko bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye. Alimaɲinkaw ka jamana kɔnɔna la u ka baganfaga yɔrɔ belebele min bɛ yen nɔ n'a bɛ u ka kɔrɔnyan fan fɛ a yirala k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ yera a baarakɛla ma 90 de la nin waleya in kɛra misali ye Alimaɲinkaw ka jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'aw cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la ka sababuya kɛ coronavirus ale banakisɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.